balima ni yakuma bara m'an bolo k'ala s'aw ma bi o de ko bi kɔni ntɛnɛn don mɛtiriw ka grève min tun bɛ sen na ni o ye sanfɛ kalanso olu ka kalan baarabila ye ale kɔni a banna wa kalanw daminɛna sanfɛ kalansow la bi don in na i n'a fɔ b'a kalama cogoya min na syndicat minnu tun bɛ nin ko in kunna o ye sanfɛ kalanso syndicat n'u b'a fɔ o ma ko SNESIP ale kɔni tun ye a yira ko olu bɛ baarabila la kabini avril kalo tile 4 ni o kun ye baarabila kun ye ko olu ka baara kɛcogo ko ka yɛlɛma ani ko ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan u ka baara kɔnɔna na i n'a fɔ b'a kalama cogoya min na arabadon tɛmɛnen gouvernement ale ni SNESIP ɲɛmaw kɔni olu bɛnna ko la ko minnu na u ka laɲini 7 ninnu na 6 kɔni bɛɛ o kɔni ko sabatira k'a tɔra ye 1 dɔrɔn de ye ko kɔni ko o bɛ se ka kɛ ko ye u bɛ se ka bɛn min kan kɔfɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko juma tɛmɛnen Faransi président kura ni a bɛ fɔ o ma ko Emmanuel Macron ale kɔni nana an ka jamana kɔnɔna na ale kɔni mana Bamako nka a taara jigin Gao de ni olu ka sɔrɔdasiw ni Faransi sɔrɔdasiw ka base bɛ yen yɔrɔ la Emmanuel Macron kɔni ale selen ye Gao ye an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ale taara a kunbɛn olu ka kumaw la a bɔra a kɔnɔ ko Emmanuel Macron ale kɔni ye ko a y'a yira an ka jamana ɲɛmaa la kɔni ko Faransi sɔrɔdasiw kɔni ko u tɛna bɔ Mali la ko fo olu nana min kama ko ka sabati ni o ye ko terroriste kɔni ko fo k'u bɛɛ ban k'u si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen fɛnɛ an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko MINUSMA ni o ye ONU ka kɛlɛbolo ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko olu bɛna kɛlɛbolo dɔ kɛrɛnkɛrɛnya ko k'o bila ka taa an ka jamana camancɛ duguw la ni o ye Mopti n'a kɛrɛfɛ duguw ye ko k'a d'a kan ko a bɛ waati caman bɔ sisan terroriste ni o ye Bamaji juguw ye k'u kɔni kɛlen don ka ko caman kɛ yen yɔrɔ ninnu na ni o bɛ jamanadenw kɔni tɔɔrɔ kosɛbɛ ni fagaliw b'o la ani fɛn wɛrɛw caman ko ni sɔrɔdasiw minnu bɛna bila ka taa yen kɔni MINUSMA y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna kɛ Senegal sɔrɔdasiw de ye ko u bɛna olu ka teli u ka kow la wa ko fɛn caman bɛna d'u ma minɛn caman bɛna d'u ma cogo min na ko olu kɔni bɛna se k'u ka baara kɛ cogoya min na an ka jamana camancɛla la wa ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la.